N'i bɛ fɛ ka Ala deli wariko la tile 7 Ala k'i jaabi n terikɛ kuranɛ aya in de b'a kɛ wallahi n'i ye nin kɛ tile 7 bi dafa don min o don i bɛna fɛn dɔ ye o don i bɛ da dɔɔnin na maa si tɛ nin kɛ ko Ala ti wari d'i ma o ti kɛ e bɛ fɛ tile 7 kɔnɔ Ala k'e garizigɛ dayɛlɛ sababu dɔ ka bɔ i ye i ka wari sɔrɔ wallahi nin kuranɛ aya in de b'a kɛ n terikɛ i bɛ nin wurudi tile 7 kɔnɔ i b'i jija ni fitiri selila fitiri ni safo ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ i sigi cɛncɛn sanfɛ i bɛ nin wurudi siɲɛ 129 don o don fo ka taa tile 7 dafa inna allaha latifun khabirun o ye wurudili de inna allaha latifun khabirun i b'a wurudi siɲɛ 129 don o don ni fitiri jiginna fitiri ni safo ni ɲɔgɔn cɛ i b'ale wurudi fo ka tile 7 dafa ni tile 7 dafala i se mana kɛ warimisɛnnin min ye o saraka denmisɛnninw na nkali na Ala la e bɛna Ala jɔyɔrɔ ye sisan n'i ye nin kɛ n'a ka di ye sini nin daminɛ n'i ye min yala a fɔ garibukɛ ye n ka telefɔni nimero o ye +223 72 24 02 98 n'i ye weleli kɛ o la i ni ne yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ wa an bɛ kuma o tuma n'i ye nin kumakan in sɔrɔ i jija i k'a partager fantanw dɛsɛbaatɔw bɛɛ ka nin sɔrɔ k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye dutigi minnu dɛsɛlen don u ka denbaya ka nasɔngɔ kɔrɔ i jija o bɛɛ ka nin sɔrɔ ni e ka partageli sababu ye wallahi Ala b'a baraji d'i ma Ala k'an bɛɛ lajɛlen dɛmɛ nin kɔfɛ maa min bɛ fɛ ka nafolo karaba a ka ɲɛnamaya kɔnɔ Ala ka nafolo karaba k'a d'a ma kun fayakunu na o sira telima o ye suratul waqiya de n y'a f'i ye siɲɛ caman wallahi n'i bɛ fɛ ka dɔnni kɔrɔbɔ n'i bɛ fɛ k'a dɔn ko nafolo sɔrɔ yɔrɔ bi kuranɛ kɔnɔ n terikɛ Iza Wakati baara don n y'a f'i ye nin waati in na an b'a sagajigi jɛma baara de kɛ tellement ne dalen don baara in na n y'a kɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye u bɛɛ b'a fɔ alhamdulilayi o kama n y'a fɔ diɲɛ bɛɛ ye n'i bɛ fɛ ka Iza Wakati sagajigi jɛma baara kɛ i ka saga sangana n'a ye an ti foyi ɲini i fɛ fɔ baara ka jaabi i yɛrɛ kɛlen kɔ k'a dɔn i ye baara kɛ Konate fɛ a jaabila o tuma na n'i ye min d'an ma o ye anw ta de i ye kuma faamuya i bɛ diɲɛ jamana o jamana n'a ka di i ka saga wari ci i ka mɔgɔ dɔ ma a ka saga sangana n'a ye n'a ka di i ka saga wari ci an yɛrɛw ma an ka nin nimero in na +223 72 24 02 98 i b'i tɔgɔ ni ba tɔgɔ ci an ma dɔrɔn an b'i ka baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ n'i ye min d'an ma o ye an ta ye i ye kuma faamuya maa minnu fɛnɛ mako bi a sɛ jɛma den 3 baara la Iza Wakati sɛ jɛma den 3 baara ale fɛnɛ ka teli sagajigi jɛma fɛnɛ baara in o ka teli kojugu o ye teliya dan ye mais n'i bɛ fɛ ka sɛ jɛma den 3 baara kɛ ale bɛ kɛ 30 ani sɛ jɛma den 3 mais n'a ka di ye i b'i ka wari kilancɛ 15 ani ka sɛ sɔngɔ sara fɔlɔ an bɛ baara kɛ baara ɲɛnen kɔ i b'i ka wari tɔ sara mais n'i mago bɛ nin fɛn o fɛn na weleli kɛ sisan nimero la +223 72 24 02 98 n'i ye weleli kɛ i ni min ka kan an b'a f'i ye Ala k'an bɛɛ lajɛlen bɛ sababa ma sɔli ala